ngalon di se ga tiebe tenya wele la fala ka chiende me tenya wele la ngalon di se ga tiebe tenya wele la fala ka chiende me tenya wele la ngalon di se ga tiebe tenya wele la fala ka chiende me tenya wele la na mara shikolo mbawe tenya wele la fala ka chiende me tenya wele la sara ga jugu bomori tenya wele la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل في محكم تنزيله إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى أهل بيته طيبين طاهرين وصحبه البررة ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ام يالا تندوكا ولي مندون كسولي على كربك ني محمد دو انا سودين سانو انا كصحابه كرنغلو اني مامنون تغرو لاني باراج مانكلي فوكا سي دون لبا ما على كاني نو بلا جيلنيولا امبر امبا فون فول كان من دمنا كيشي اتشمانچه هنا على باني بركاي امبدن تبشير فلا جبا ماليكو كان امبا فوكا ولي مندون سانغا اني واتي بلا جيلنا او كاني مداليلا بيواجولي كنا كنا امبا ولا دنيا كفو امبي بماكو كينا من بويلكو ايبودروم كبه مارس كالو كليم warama samba fla ani mugani duru ka keni alaka kuma kan sanuma ye aka alqur'ana bakono ko ale allah subhanahu wa ta'ala ye alqur'ana bajigi laylatul qadri shu ko muye la dunya muhammad laylatul qadri la ko ni ma laylatul qadri don ko de shuye shumi ni ahera ka boni kalu bakele o hukmu konnana fédération ansardine international fadi bi wajuli baboloda kabbe ni shubayma wajuli mi na bi nyana ma amfana karamo fe asayyidu sharif usman madan haidara o hukmu konnana wele bla al-islamiyya yo wele jabi kabo mali fantan nani bela jelen fe fokata se jien fancha mama kana shuba nyana ma nyogon fe ola anwa la seli temenuna wajuli bara kun falo temena chogo munna awye o sheria bitaye atako flanae amba ola donia ka fo anfana karamo akalla seli bolla fe mununka odoye maamunu melelatul qadri shu here soro fokata se akalla dalat lenima ni oye fama ka kado diliye oma fokata bla al-islamiyya re hakika e minye anfana karamo Sayyid Sharif Usman Madan Haidara ay nimbela jelen wala foka tabla dugo doma ni oye hadrae anfana karamo Sayyid Sharif Usman Madan Haidara ay dugo ke al-islam jamae ka dugo ke anfaso malibaye ka dugo ke jien bela jelenye ningata akunche ni al-islam adunga la duworo taliye jawni muso chama fe misra lola angaje anganyima do yene mi fo ngapma damnena kira mam ko faga ikaka islamiyati o ko fe kira fatule Baitul Maqdis Jérusalem yem ko chrétien nga yorodi Allahu akbar yahudu fano be Allahu akbar islamé o sene watira ko sebe Allahu akbar sigatula islamé fana janana isa ambe bisa nga nga dini amba defa Allahu akbar islamé o ni Jérusalem ko nona kele bake chrétien Allah ya ke islamé o sera islamé o yemine mais clé bi chemi mbolo akwati Baitul Maqdis clé di fiyo islamé o ti bla Sidna Umar o do Sidna Umar de khalifa ko Umar khana Umar bora fo Madina kana fo Baitul Maqdis Jérusalem asele Che clé dama Allahu akbar Baso islamé o sera Che quoi ti clé di clé ta bolo kono Che il est capable aba fagade islamé o ba fagade ati clé di clé ti yeble islamé o fona ko do ni fagali ti fo nye amago be clé la katemeni fagalika sigatula usolla ka Sidna Umar wele Umar nana che yorola che Umaru nyada tariku ba fo chugumna ko che ko afora minu mina klemne ko tamanjien be ni che na ko ay kle boka di Umaru sigay ne mo tini shila Sidna Umar nana Baitul Maqdis dayle Jérusalem Misri chrétien de tado opma
bɛɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ se tɛ maa si ye parce que silamɛw sera n'i ko n kun i kunkolo bɛ dugu sɔrɔ Allahu Akbar Wulibali bɛɛ y'i kɛ sew Umaru nana sigi ka kuma bɛɛ fɛ a y'an gɛlɛ an sera a la mais Umaru ma cɛya kan fɔ dɛ a ye kɛlɛɲa kan de fɔ kuma ɲumanw kuma ɲumanw u b'o la seli fana sera histoire kɔnɔ u b'a fɔ dɔw b'a fɔ ko Lazara mais an b'a dɔn ko min mana daminɛ sɔgɔma kɔnɔ seli fana de fɔlɔ k'an ka se n'a b'a cogo la kɔni ayiwa parce que n b'a bɛɛ fɔ a ye Lazara don an ka kuma bi ɲuwari de ye seli waati sera ne bi seli fana bila n bi Lazara bila Umaru bɛ ka kuma mɔgɔw fɛ Zelizalem so kɔnɔ seli waati sera Umaru ye foli di mɔgɔw ma k'a bɛ taa seli kerecɛnw ka ɲɛmɔgɔ ko non k'a kana taa seli yɔrɔ wɛrɛ k'a ka seli yan Umaru ko a ko n bɛ yafa ɲini n bɛ yafa ɲini Umaru bɔra a taara seli kɛnɛ ma kerecɛnw ka ɲɛmɔgɔ ko a ma ko mais mun na i ma seli yan a ko ziranna a yɛrɛw de ɲɛ a ko ni ne selila aw ka alabatɔyɔrɔ la yan a ko n siranna a mana fɔ histoire la ko Umaru selila yan silamɛw kana n'a ka fɛn bɔsi a la Umaru seliyɔrɔ kama silamɛw ka tɔɔrɔ kana na se aw ma ne seliyɔrɔ kama n'o tɛ n bɛ se ka seliya mais n taara seli kɛnɛ ma de u kana n'a tɔɔrɔ don dɔ la ko an ka khalifa selila yan a bɛ ka kuma jɛni fɛ les chrétiens a ser'u la fana ye o yɔrɔ la chrétien dɔ bɛ yen ɲɛmɔgɔba dɔ bɛ yen o don chrétien ɲɛmɔgɔ bɛ Rome o Romains olu ni Alakira sallallahu alaihi wasallam u ye kɛlɛ kɛ a kɛlɛ juguyara kosɛbɛ silamɛ minnu taara kira ye mɔgɔ 3 fɔ ko ni nin fagara nin ka drapeau ta ni nin fagara n ye nin nommé ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye ni nin fagara n ye nin nommé ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye kira ye mɔgɔ 3 nommé ni kelen zara kelen k'a place ta Seydina Ali balimakɛ b'a la Jafar a ma ja dɛ u taara silamɛ min bɔra n'i y'a jate a tɛ tɛmɛ maa 240 kan mais u taara maa 100 ni kɔ de sɔrɔ u ye et puis kɛlɛminɛ min bɛ ninnu bolo a tɛ silamɛw bolo u ye kɛlɛ da don kira ye min nommé o sara dɔ ye drapeau ta a ye dɔ wɛrɛ min nommé o sara sabanan ye drapeau ta o fana fagara silamɛ yɛrɛw y'a lajɛ sisan ko kira ye mɔgɔ 3 de désigné o 3 bɛɛ sara ko an b'a kɛ cogo di u ko bon an yɛrɛ k'a lajɛ ka dɔ ta u ye Khalid ta Khalid ibn Walid nin ye kafiri kɔrɔ tuubilen de ye nin ye koda silamɛw ka Uhudu don a ka bon hakili ma mais a ko a bɛ tuubi kira ma fɔ a y'a faga non a y'a ka tuubi minɛ o Khalidi u y'o nommé a bɛ kɛlɛ ɲɛ dɔn kojugu c'est-à-dire Ala ye fɛn dɔ de nin dɔw la fo i ka sɔn o ma dɔgɔtɔrɔya la a bɛɛ bɛ kalan kelen kɛ ka diplôme kelen sɔrɔ mais i bɛ taa sɔrɔ Ala bɛ kodɔn dɔ di docteur dɔ ma o bɛ kabako dɔ kɛ furakɛli la a bɛ k'i n'a fɔ ani tɔw ma kalan ban kelen kan o ye hiba ilahiya de ye Ala ka dili Ala tun y'o ɲɔgɔnna de di Khalid ma Walid ibn Walid kɛlɛ ɲɛmɔgɔya dilen Khalid ma Khalid yɛrɛ y'a ye silamɛw tɛ se a ko bon sisan an kana jatigɛ yira dɛ an k'an ka cɛfarinya yira kɛnɛ kan u y'o yira wula selen don u bɛ kɛ k'u ka cɛfarinya yira k'a fɔ Rome kɔni an b'a ci u b'o la cɛden dɔ bɛ yen o ye Rome ka général dɔ de ye o tɔgɔ de ye ko Ayiwa o Ayiwa de nana kɛlɛ kɔnɔ silamɛw y'a minɛ kɛlɛ kɔnɔ silamɛw y'a minɛ silamɛ ɲɛmɔgɔ ko k'a faga
minnu y'a minɛ quoi a ko olu wajibiyalen bɛ nin na ko tɛ nin kɛlɛ man d'u ye ko i m'a ye u sera k'ale minɛ ale ma bɔ a nɔ na ko parce que ale tɛ fɛ k'u kɛlɛ koyi ko kɛlɛ in de wajibiyalen don kan silamɛ dɔw ko nkalon don a y'a faga silamɛ dɔ bɛ yen o ko non a y'a to yen a y'a bila u y'a bila a taatɔ silamɛ wɛrɛw y'a minɛ olu ko a y'a faga ko n bɛ nin dɔn ko nin ye kɛlɛ in général yɛrɛ de ye ko a y'a faga o kɛra min na silamɛ minnu ye ordre de olu tun t'a dɔn k'u ka maaba yɛrɛ don min fɔlɔ ko u k'a bila o t'a dɔn ko u juguw ka maaba dɔ don quoi o kɔni ɲɛna maa lafulen dɔ don mais ale de tun ye kɛlɛ kuntigi ye ayiwa o kɛra min kɛ u y'a minɛ siɲɛ filanan na ko k'a faga silamɛ ɲɛmɔgɔw ko non ko amaanu b'a bolo u ko aw tun t'a dɔn de nin y'u ka kɛlɛ général de ye o minɛnen k'o bila ko non ko silamɛ t'i fila fɔ ko silamɛ kelen y'a labila kaban k'o ye silamɛ bɛɛ kumakan ye bilahi a ye nin ayiwa in lajɛ kuma bɛna nin ayiwa in de nɔfɛ sisan nin ayiwa kelen in kɛlɛ tiɲɛna silamɛw bolo mais ninnu labɛnna ni dugu kɔni jɛra an bɛ silamɛw lakori k'u bɛɛ faga Khalidi ko silamɛw ma ko komi dibi donna ka ban ko a ye yɔrɔ saba kɛ kan saba a ka tasuma mɛnna kan bɛɛ kɔnɔ silamɛ yɛrɛ tɛ kan kelen bɔ mais Khalidi k'u ka kan saba de kɛ u ye kan saba kɛ ka tasuma mɛnna saba bɛɛ kɔnɔ Khalidi ko bɔn a kan kelen o kan kelen bɛɛ ka n'a kɔfɛ dɔɔni dɔɔni a ti wuli ɲɔgɔn fɛ dɛ dɔ ka bɔ o kɔfɛ dɔ ka bɔ yanni dugu ka jɛ o k'a sɔrɔ an ye yan bila n'u ye tasuma mɛnɛnen ye u b'a fɔ ko an bɛ yen u ye tasuma saba in mɛnɛ silamɛ bɛɛ y'i bɔ kɔfɛ dɔɔni dɔɔni u farala ɲɔgɔn kan u ye coyi kɛ u nana kira yɔrɔ la sɔlɔ silamu u ye kibaru fɔ kira ye silamɛ sahaba dɔw ko y'a b'o la de kira ko nin boli in de ka ɲi ko nin ye boli labɛn de ye ko a bɛ fɔ nin de ma kɛlɛ kɛcogo kira y'u tanu k'u mankutu Khalidi sera ka bɔ ni cɛw ye don min na k'o de la ko kira y'a wele ko Soyifula k'o don de kira y'a wele ko Ala ka banbɔ parce que a sera ka ni tɔw sauver mago tɛ nin yɔrɔ la mais nin ayiwa in nin kɛlɛ in kɔnɔ u k'a ye dugu tɔgɔ fɔ ye Ɔrɔmu masakɛ a ye nin ayiwa in de nommé k'a bila ka na Baitul Maqdis Jerusalem o ko cogo di o y'a sɔrɔ Alakira ka lasigiden dɔ bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko Muazu bun Jabal kira ka ɲɛnamaya la a ye Muazu nommé k'a bila ka taa Baitul Maqdis k'a fɔ ko a ye yen lasigiden ye Sami jamana na quoi dɔw ko Yamani de don Yemen mais a tilala ka na Baitul Maqdis kira ka nin lasigiden ye Muazu bun Jabal a nana Baitul Maqdis yɔrɔ minɛna k'a to yen mais ayiwa ye ale de ɲininka ko mais ko tuma na ko a bɛna an bɛ jagoya don silamɛya de la Muazu bun Jabal ko a ma cogo di ko la ikraha fi din ko an ka Ala ko ko mɔgɔ t'i jagoya ka don diinɛ na ko anw ka Ala ko ten wa nin bɛ kuranɛ kɔnɔ a bɛ kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ tan ko jagoya tɛ diinɛ na n'o yɔrɔ faamuna o kɔfɛ a ko a k'a dɔn silamɛya ma maa si kɛlɛ silamɛya ma maa si kɛlɛ innama yuharibul islamu litahariri bashar ko silamɛya bi kɛlɛ kɛ de ka mɔgɔw bɔ jɔnya la ubudiya jumɛn don min ubudiyati ta'yini dinihi ko k'i bɔ i ka diinɛ jɔnya na i k'i ka diinɛ suwazi maa tɛ se ka s'i ma ko silamɛya ka kɛlɛ ye o de ye ko mais ko silamɛya tɛna o don silamɛya la dɛ ko fɔ n'a yɛrɛw min ko a bɛ silamɛya fɛ ayiwa ko kira ka lasigiden ma n'o ye Muazu bun Jabal ye ko a selen kɔ an na a t'an jagoya
a ko non n y'a f'u ye silamɛya tɛ maa diyagoya tiɲɛ ayiwa o tuma na o yɔrɔ la ayiwa ko k'a bɛɛ n'a ta nin ko in ye tiɲɛ ye Allahu akbar aw ti maa diyagoya cɛ ko ayi Allahu akbar a ko bɔn ne bɛ don aw ka diinɛ na Allahu akbar bilahi ayiwa ye baya kɛ o yɔrɔ bɛɛ ka kɛ silamɛ ye tiɲɛ a den dɔ bɛ yen o tɔgɔ de ye ko araja Seydina Umaru fatura san min na o den wolola o san Allahu akbar a y'o den lamɔ diinɛ kan o de tɔgɔ ye ko araja tiɲɛ o kɛra kɛlɛkɛ cɛfarin ye ala ka diinɛ dɛmɛni sira kan tiɲɛ u b'o o cɛ in naam ni i ye Zerizalɛmu misiri ye i bɛ fɛn belebeleba dɔ y'a la ko batu sakra i bɛ fɛn belebeleba dɔ korilen a sanfɛ ni kerecɛnkɛ in den de ye o kɛ parce que ingénieur de don ale de ye Baitul Maqdisi jɔ ni jɔnni ka yamaru ye Abdul Malik ibn Marwan Abdul Malik ibn Marwan o de ye yamaru di ko ka Baitul Maqdisi jɔ ale de y'a sanfanya kɛ min y'a kɛ a tɔgɔ de ye ko araja kerecɛnkɛ hayiwa min tubira nin ye o denkɛ de ye nin ye nin ye jihadi kɛ ka silamɛya bila sira kan et puis mɔgɔ min b'a mara fana o kɛlen k'a nommé k'a k'a ka premier ministre ye a muso ko a ma ko a kana sɔn ko nin masakɛ in a bɛ ka tɔɲɔli kɛ mɔgɔ tɔɲɔla don a bɛ ka mɔgɔw faga a bɛ ka mɔgɔw ka nafolo minɛ kana sɔn ka k'a ka premier ministre ye n'o tɛ ni ala bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ a ko non n bɛ k'a ka premier ministre ye a bɛ ka joli minnu bɔ n bɛ jɔ cogo ɲini o na walahi kamalen de kɛra Abdul Malik ibn Marwan ka hɛrɛ ye joli minnu kun bɛ bɔ galo kan masakɛ fɛ ale kɛra sababu ye k'a jɔ Baitul Maqdisi ale de y'a inventé bi a bɛ jɔ cogo min na ale de y'o yamaru di a bɛ fɔ o mɔgɔ ninnu ma cogo di ingénieur ninnu ouais sojɔlaw maçon tɛ sa architecte voilà merci beaucoup n ti tubabu kan mɛn ayiwa architecte min bɛ so plan dilan k'a fɔ maçon y'a jɔ tan ale de kun y'o ye a mana Baitul Maqdisi yɔrɔ o yɔrɔ a y'a sanfɛla lajɛ bani a bɛ kooriba dɔ y'a sanfɛ ale de y'a kɛ o tumana nin bɛɛ fɔ kun ye aw ye mun ye n'a yɛrɛw y'a ye ala kira tile la kira ma maa fa i ka kɛ silamɛ aw y'a ye Seydina Umaru tile la Umaru ma mɔgɔ faga i ka kɛ silamɛ o tumana a tɔ a b'a dɔn n'a y'o ye yɔrɔ o yɔrɔ k'o sabatira ni bɛnkɛn tɛ silamɛw kan a bɛ sɔrɔ o silamɛ modèlew kɛra binkannikɛlaw ye o tɛ ala ka silamɛw ye silamɛya bɛ dugu suma de silamɛya bɛ dugu basigi de anw fɛ yan silamɛya jumɛn bɛ yan gɛlɛya foyi t'a la ɲɛ n bolo bɛna ɲɛ n bolo jigin n ye wahabiya ye n ye wahanda ye kɛlɛ bɛ min kɛnɛ kan wahabiyaw k'u tiɲɛ ye mun ye kɛnɛ kan k'u tɛ sɛbɛn fɛ k'u tɛ nasi fɛ k'o si t'i daga kɛlɛ bɛ min ne ka nasi bɛ n yɛrɛ de bolo ne ka sɛbɛn bɛ n yɛrɛ kunna ne tɛna a di cɛ ma kɛlɛ bɛ min n balimakɛ y'a bolo minɛ ne ye n bolo jigin kɛlɛ bɛ min ne ta ye n bolo ye ne kun ye bolo minɛna de ye ne fa kun ye bolo minɛna de ye ne fa fatura k'a bolo to a bolo anw bɛ se ka ye bolo minɛ contre la ne fa fatura k'a bolo to a bolo de ne yɛrɛ bolo kun bɛ n bolo mais bangera muso su la misiri kɔnɔ alimami fɛ k'a fɔra k'a b'a bolo jigin ne ko subahanallahi ko mɔgɔ wɛrɛ k'a seli k'a fɔra ko bolo jiginna kun don ne ko ne bolo ti minɛ bilen subhanallah ne ye n bolo jigin yan de ne ko n bolo ti minɛ bilen n ka se kɔnɔ mais ni n ka se banna yɔrɔ min na n b'a minɛ ye anw taara ji da misiri dɔ b'an kɛrɛfɛ imamu
an jatigi kɛ ne ka ko fɔ a ye a bɛ tɛmɛ an ka da de la ka taa misiri la misiri jiginnen an nalen so a nana ne fo an ye baro caman kɛ o la ni ne taara misiri la ni bɛɛ y'a bolo minɛ u kana ne kelen bolo jiginnen filɛ nin ye nin ye nin ye u ka faamu dɔgɔya kama ne b'a fɔ a kana miiri taa yɔrɔ jan n da dulon ne ye Allahu Akbar Aïdara Allahu Akbar an b'a minɛ ten hali sini ne donna o koronnen kɔnɔ ne bɛ n da dulon siga t'o la i bɛ dɔ ka seli tiɲɛ o siga t'o la parce que a bɛ dɔ kɔnɔ ko sɛbɛko yɛrɛ don dɔw kɔnɔ ko bolojigi ni bolominɛ ye sɛbɛko de o tuma na olu b'a minɛ n'i y'i ta jigin u cɛ la u b'i filɛ filɛ nin ye jeni y'an cɛ la ɔ yanni k'i ka seli tɔ tiɲɛ ne bɛ n da k'i ta si siga t'o la kɛlɛ bɛ min kɛlɛ tɛ yen boloko yɛrɛ t'an ka sɛbɛnni na fiyewu bilahi u ka suna karamɔgɔba dɔ sɔrɔ kunu a mɛnna dɔɔni a bɛ k'a fɔ maa o maa b'a bolo minɛ a disi la ko seli t'i ye k'o ye yahudiya ladege de ye ko minnu b'a minɛ u bara kɔrɔ seli t'u ye u ye kira sɔsɔ ko i bɛ bara ni disi de filancɛ lajɛ ko ka bolo minɛ ye ne yɛrɛ kan tɛ nin si ma sa an mago bɛ min na i bolo minɛ an mago bɛ min na i bolo jigin nin fila si t'an ka sɛbɛnni na n y'o f'i ye ka kɔrɔ an y'o ta hadi kɛ o ka ca san 30 ye an ko silamɛw ma u ka kɛlɛ jigin so boloko nkalon boloko kuma ma bila mikoro de tun bɛ siri ka yaala bolominɛ ni bolojigin ko la bamakɔ yan arajo sow a kɛra i n'a fɔ tasuma de bɛ yen bolojigin ni bolominɛ na mɛ dakuru ɲɛ kelen n k'u k'a dabila n ko hayidara bɛ min f'u ye anw ma kalan dɛ anw tɛ foyi dɔn mɛ an ka diinɛ an y'o ɲɛɲini boloko k'a fɔ alakira de ko a y'a bolo minɛ walima a y'a bolo jigin a fila fɛn o fɛn bila amuri ko kira ko he a y'a bolo minɛ silamɛw walima a y'a bolo jigin silamɛw bila amuri n ko n'a sɛbɛnnen yɛrɛ don o don seli dabilali tɛ dɛ ne bɛ bɔ silamɛya yɛrɛ la pewu subhanallah abali wallahi to min kɛra o kan san 30 siga t'o la hali bi an bɛ ka k'o kɔnɔ Allahu Akbar zamzami a tɛ kira ka kuma si la diɲɛ kɔnɔ bila amuri ko a y'a bolo minɛ a tɛ o tɛ a tɛ Allahu Akbar hali a nkalon ma sɛbɛn Aïdara hali a nkalon ma sɛbɛn Allahu Akbar o cɛ wa a t'a ka kuma na bila amuri ko a y'a bolo jigin Allahu Akbar u y'an ka diinɛ gan ka diɲɛ gan manamana ko Allahu Akbar e n'i ka balima bi fara bolojigin ni bolominɛ na aw ma se ka fara a denw bɛ ka wolowali du kɔnɔ a bɛ k'a ka denbaya balo haramu na mɔgɔw joli siga t'o la e n'i balimakɛ ma fara dabalijugukɛ la hasidiya m'aw fara fo i bolo minɛ i bolo jigin i muso datugu finifin don a la ni mun ye kɛlɛ t'anw fɛ yan an ye hasidiya de don diinɛ kɔnɔ n'o tɛ kɛlɛ tɛ dɔw ko mawuludu bɛ bɛn dɔw ko a ti bɛn kɛlɛ bɛ min min ko a ti bɛn o b'a kɛ wa a t'a kɛ a ma lafiya wa min ko ne dara a la a y'a to ne k'a kɛ n'i ti fara o la est-ce que e bɛ ala nɔfɛ a dun y'a kɛ n'a ka dalilu de ye a y'a kɛ ni dalilu min ye o ka kɛnɛ e ta ye ko ni hɛrɛ tun b'a la k'u tun b'an gɔn a la sahabaw ko ni hɛrɛ bɛ mawuludu la ko sahabaw b'an gɔn na sahabaw kan gɔn na ayi sahabaw y'an gɔn na sahabaw m'an gɔn kira yɛrɛ y'an gɔn mawuludu la kira sɔrɔla silamu musilimu kɔnɔna lajɛ ntɛnɛn o ntɛnɛn a bɛ su u ye kira ɲininka mun ye i bɛ su ntɛnɛn o ntɛnɛn a ko ne bangena ntɛnɛn anniversaire jumɛn tɛmɛ n b'o mɛ ale tun b'a ka anniversaire kɛ ni sun de mɛ anw y'a dɛmɛ k'a ka anniversaire kɛ n'a ka kumaw laseli ye ani a ma ka kumaw a ka jɔnw ma kɛlɛyɔrɔ bɛɛ bi kɛlɛyɔrɔ foyi tɛ diinɛ na an tɛ ɲɔgɔn fɛ ka kɔrɔ an ka diinɛ ta k'o kɛ masike ye tari nafɛrɛ karisa ma mɛ bɛɛ bɛ ala sɔrɔ ye bɛɛ bɛ ala sɔrɔ ye
o kuma u nana diinɛ yɛlɛmɛ tuguni mɔgɔ min bɛ fɛ ka i sigi faama sigiyɔrɔ la an bɛ fanga sigiyɔrɔ sɔrɔ cogo di silamɛw de ka ca an ka hakilila duw la n'u farala an kan an mago bɛ min na an b'a sɔrɔ o suraka jamana dɔ kɛra yan o ye silamɛw hakili suɲɛ ko fɔ silamɛw ka taa fanga na min tɛ se ka kɛ o bɛ se ka kɛ u votera a tigi y'a sigira a ye layidu de ta ko n'a sigira dɔrɔn ko kuranɛ de bɛ ta a sigira mɔgɔw kɔrɔtɔra i ko kuranɛ bɛ ta dɛ an votera ye i ko kuranɛ bɛ ta dɛ kuranɛ tali de ye so bolo tigɛli ye wa la kuranɛ tali de ye silamɛ fɛ fara walimuso la suyɛni dabila i tilen o de ye kuranɛ talen ye o de ye kuranɛ talen ye mɛ olu ko ni kuranɛ taara an bɛ dulɔso bɛɛ ci ka dulɔso jumɛn ci ala ko kuranɛ kɔnɔ k'aw ka dulɔso ci silamɛ yɛrɛ de k'an ka dulɔso ci nka a ti ci ni bere jeli tɛ a y'a fɔ ko a denw ka dulɔ bila a y'a fɔ ko a ka misiri kɔnɔ mɔgɔw kana dulɔ san a y'a fɔ ko ni dulɔso bɛ selila min ka so la k'o k'a tigiw labila kalosa la k'u ka yɔrɔ wɛrɛ ɲini dulɔso ti ci o y'anw ta kɛcogo de ye mɛ sahabaw m'a kɛ ten Seydina Umaru m'a kɛ ten dɛ silamɛw sera jamanaw la k'u minɛ fɛn fila jiral'u la kɛ silamɛ ye walima i ka nisɔngɔ sara n'o tɛ kɛlɛ bɛ yen o saba la u ye nisɔngɔ sara ta nisɔngɔ sara talen silamɛya tɛ se ka tɔɔrɔ s'u ma bilen u bɛ dulɔ min dulɔ bɛ taa wandɛrɛ sugu de la silamɛ sɔrɔsiw de bɛ yen silamɛ yɛrɛ ninnu u bɛɛ tun bɛ dulɔ min n bɛ fɛ k'a f'u ye silamɛya nana ka sɔrɔ magan nka bɛn ni mɔgɔ kelen-kelenninw tɛ u bɛɛ bɛ min fɔ mɔgɔ kelen-kelenninw olu nana tuubi de ka dulɔ nege t'u la mɛ ala ɲɛ siranɲɛ kama u banna dulɔ la mɛ u ye jamana dunan minnu minɛ dulɔ bɛ min ye u dun ye layidu de di an bɛ nisɔngɔ sara an bɛ to an ka diinɛ na wa n b'a min o la dulɔ u bɛna dulɔ wandɛrɛ sugu la dulɔminakɔrɔ a sɔrɔsi bɛɛ ye silamɛw de u bɛ yaala sugu kɔnɔ u ɲɛ bɛ dulɔ dumanw na dɔw komansera u b'u dɛn k'u min u ye ci bila umaru ma ko u ye min daminɛ dɛ umaru fana ko problème t'a la a y'a fɔ u ka dugu ɲɛmɔgɔ ye an m'u bali u ka dulɔ min dɛ nka u kana na dulɔ wandɛrɛ sugu la kun u ka dulɔ feere yɔrɔ k'a d'a ma ni maa min mago b'a la o ka taa san ye nka u kana yɛrɛ kɛ n bɛɛ da kan an ka silamɛw kana na kɛlɛ ku e ko ka dulɔso jumɛn ci mali dulɔ bɛ kɛnɛ kan n'i mago b'a la de i bɛ taa a min yɔrɔ la ou bien bitigi minnu b'a feere n'i donna ye i n'a sogolonnen kɔni n'i ye silamɛ i t'i yen bitigi bila sannikɛyɔrɔ man ca ni dulɔ feere yɔrɔ tɛ a fɔ i den ka dulɔ bila an k'a fɔ silamɛ bɛɛ ka dulɔ bila dulɔ bɛ bɔ la bamakɔ yan bari bɛ maa o maa ka so la a y'a sotigiw lajɛ a caman bɛ seli dɛ a y'a f'u ye k'u ka dulɔtigiw labila silamɛya faamunen bannen de don mɛ n bi bi mɔgɔw kan n mago bɛ fɛn dɔ la fo n ka perewu dɔ de kɛ tari na s'a ma k'a kɛ wara ni sinɛdennin ta ye wara nana ale bi kɔ sanfɛ sinɛdennin bɛ kɔ duguma ji bi bɔ sanfɛ de ka jigin wara sina k'i kanto sinɛdennin ma he kelen filɛ ka ji duuru ka n ka ji bɛɛ tiɲɛ sinɛdennin ko wara ma a ko ne ka ji bi bɔ e de fɛ ka se ne ma ne bɛ e ka ji duuru cogo di a ko salon e ma ne neni yan sinɛni ko a ma a ko ne wolola ɲinɛ yɛrɛ de a ko ni e tɛ i fa don walima i ba don a y'i k'a kan k'a minɛ
o kuma na silamɛ jugu walima hakilila bi silamɛ minnu bolo olu bi wo bɛɛ ɲini u ka se k'u se yɔrɔ sɔrɔ ani an bɛ ala nɔfɛ a ka jan ɲɔgɔn na ne fɛ jamana denw ka nin de faamu ni silamɛya tɔgɔ ye ko an ka mun kɛ ni silamɛya tɔgɔ ye ko an ka mun kɛ ko an k'an yɛrɛ jogo ɲɛ ya ayyuhal lazina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla idha hadaytum wa ila allahi marji'ukum jami'a ala ko silamɛw ma aw ta ye ciseli de ye dulɔmina ma fɔ a ti dulɔ bila ko a to yen i yɛrɛ ɲini e kana min jɛnɛyakɛlaw ma fɔ u ka so ti ci wa u to jɛnɛyakɛ so kɔnɔ e kɔni kana yaala ko ala bɛna balawu min jugu kan ko e ti fɛn sɔrɔ o la ala yɛrɛ de ko ten ko wa fana minnu ma sɔn ani minnu sɔnna ko a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ale ala bolo don dɔ la kɛlɛ bɛ min e bi jamana min kɔnɔ Mali silamɛya nana Mali la yan a mɛnna mais silamɛya ma kɛlɛ Mali la dɛ an mɔkɛw bɛna ni silamɛya ye tuma min na boli de bɛ sɔn yan bamananw fɛ yen mais bamananw ye silamɛ wɛrɛ sɔn bamananw ye silamɛ wɛrɛ sɔn fo k'u denw tɔgɔ da n'i ye morikɛ yɔrɔ o yɔrɔ walima namori o ye kitayafa mɔgɔw ye n'u ko namori dɔrɔn ko n ka morikɛ mori n'a bɛna jigin bolisɔnna fɛ yen a b'i bila yɔrɔ wɛrɛ n'a bɛna sɛ fa ka d'i ma a bɛ sɛ bila ka taa di morikɛ yɛrɛ de ma silamɛkɛ ma ko i ka sɛ kantigɛ komi aw t'anw da in dun a yɛrɛ k'a kantigɛ bamanan ye o don silamɛya ma fanga sɔrɔ ni bamanan kun murutira joli caman kun bɛ bɔn dɛ a ye histoire lajɛ dɛ alors ni min waati bɔ a ta la e bɔra i ta la kaban o to a ta la ye a yɛrɛ ko lahara bɛ se a tɛna ɲɛnabɔ wa mais i bɛ nin kuma mɛn yɔrɔ o yɔrɔ denmisɛnw a y'a hakili sigi dɛ mago ɲininaw don mago ɲininaw don n'o tɛ foyi ma bala anw ka silamɛya la yan foyi ma bala a la fɛn fila adamaden bɛ yen an ka do ta an ka bɔ ta an ka kuranɛ ta an ka kuranɛ bila ne de fɔlɔ ye diɲɛ bɛɛ wele yan a ye yɔrɔ tɔgɔ fɔ n ye centre islamique Damdalayi la alimami sigilen filɛ n kɛrɛfɛ o y'a sɔrɔ a kamalenlamani don a yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan a kamalenlamani don k'a fɔ yan'an ka bi mɔgɔw ka ko ka jamana kɛ république islamique ye non an kana kɛ république islamique ye dɛ e da min ko i ye silamɛ ye a fɔ karande dilala ye polisikɛ ye ko a sɛbɛn n ka karande ka musulman i ka volonté e yɛrɛ de b'a ɲini i ti maa dɔn a la dɛ i yɛrɛ hali i den i t'o dɔn a la e yɛrɛ de b'a fɔ polisikɛ ye ko a sɛbɛn n ka karande ka musulman ni e musulman minɛna jɛnɛya la tribunal islamique kun bɛ Kayi an b'i bila ka taa yen ni son kelen minɛna a sɛbɛn b'a ka karande ka musulman an b'a bila ka taa Kayi télé bɛ taa nɔfɛ n'u ye bolo fila tigɛ Bamako bi san 10 kɛ so ti minɛ bilen wallahi san 10 a ti so minɛ yan bolo fila tigɛlen télé la k'a da k'a pɛtu ka bɔ a kan bolo fila dɔrɔn bolo fila kama mɔgɔ 100 sauvera o bolo fila man ka tigɛ wa silamɛya nalolen tɛ koyi anw ye min ɲini ye nin ye o y'a sɔrɔ Musa minɛ na u taara wali bitigiw de kari bazɛntigiw ka mɔgɔw sɛgɛnnen wɔsilen u wɔsiji ka taa cɛ ka taa to misiriw kɔnɔ ani nɔnɔmugu carton an karamɔgɔ ani safinɛ carton a kɛra mɔgɔ caman ɲɛna dɛ ani farinu ka usines ci
mɔgɔw bi na u bɛ taa lahara u ti wari sɔrɔ bilen ne de k'o la u k'a sɛbɛn silamɛw ka fɛn kan ko musulman ani république islamique tɛ kelen ye chrétiens bi yan yahudiyaw bi yan anw silamɛw bi yan bolisɔnnaw bi yan wa anw da si la bi yan an kana maa si tɔɲɔ an k'a k'an yɛrɛ ye bilahi karamɔgɔ si tɛ yen diɲɛ na min farala an kan la u k'u faw ɲininka bɛ nin u si ma sɔn u k'u faw ɲininka n'anw de ye diinɛ tiɲɛna u k'u faw ɲininka an y'u bɛɛ wele alimami min bɛ a don alimami 500 bamakɔ yan alimami 500 a bɛɛ bɛ sali kɔnɔ république islamique tɛ dɛ ko an silamɛw k'a sɛbɛn an ka kalanden kan n'an ka volonté ko n ye silamɛ ye n'i tɛgɛ taara i ka taa Kayi tribunal islamique tun bɛ yen ne de y'a jɔ wa u k'u bila ka taa yen u ka taa juger karamɔgɔ bɛɛ banna a don u si ma sɔn ko a tɛ se ka kɛ ko nin man ka fɔ yɛrɛ mais a kasɛtiw bi yan a kasɛtiw bi yan bi e bɛna e wololen o kɔfɛ ko e bɛ surakakan fɔ ko e bɛna fɔ Hayidara y'a dɔ ta i fa ɲininka a faamuna kumana an bɛ fɛ ka min fɔ komi anw ka kumaw bɛ ɲɔgɔn kojugu ne ko wara ani sinɛ ko suruku ni saga de kun don suruku tɛ wara ye wa o kumana k'a ni saga de kun don komi Hayidara kan ko a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn hali n'anw daji bunna u b'a fɔ ten ko a kuma t'o daji bunni silamɛya tɛ o silamɛya banna o hasidiya ani karisa y'a mago sa fo an ka kojugu dɔ s'a ma hasbunallah o la u ye n kɔri ka n kɔri an bɛ su min na Lailatul Qadri don su in na kuranɛ ko bɛɛ de bɛ ɲɛnabɔ a kana sunɔgɔ dɛ tanazzalul malaikatu waruhu fiha بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر ملكاو بان فيا فوكا دغوجي دوكو دغوجي لتره كو فوكا سلينجيني فجرسي سينا سنغوتي اوتي كو بيبي لاتكبي ميمي كا وريني bi abi sebe ko aka wartigiya sabatira min bɛ fanga nɔfɛ a bɛ sɛbɛn ala fɛ bi ko a ka fanga sabatira min bɛ kɛnɛya nɔfɛ banabaatɔ a bɛ sɛbɛn bi ko a ka bana kɛnɛyara wa o tura kun kan a b'o cogo kelen na o tuma na su in na an ka ko bɛɛ bɛ latigɛ min bɛ sa ɲinɛ min ka si bɛ ban ɲinɛ min bɛ hɛrɛ sɔrɔ ɲinɛ min bɛna den sɔrɔ nin bɛɛ bɛ kɛ bi de o tuma na n'a bɔra yan sisan a b'a janto min na ala weleli saraka a kana ɲinɛ a ka suw kɔ nafila min b'a la n'i y'a kɛ ni ala sɔnna i mana dugawu min ɲini ala fɛ i b'a sɔrɔ o bɛna fɔ aw ye sisan a b'a jija n'a taara so ayiwa a ye sabali an bɛna hadara kɛ n'o fɔra min kɔ o y'o ka ko y'a bolo an bɛ waati min na sisan su araba ko y'o don an bɛna hadara kɛ hadara kɔrɔ de ye an bɛ fɛn bɛɛ bɔ an kɔnɔ ka ɲinɛ fɛn bɛɛ kɔ k'a k'i n'a fɔ e yɛrɛ de sigilen bɛ ala kɛrɛfɛ k'i suli ala ye k'a k'i n'a fɔ i bɛ ka kuma ala fɛ wa ala b'i kɛrɛfɛ i ɲɛ tɛ foyi la ala kɔ ka miniti 2 dɔrɔn kɛ o la min b'i fɛ k'a jira ala la walahi a y'a janto n bɛ nin min fɔ a y'a janto a la hali n'a selila c'est-à-dire ni ko gɛlɛn b'i kun kan ou bien e mago bɛ ko dɔ de la a mana gɛlɛya cogo o cogo
i jija ka minute fila ta 2 minutes comme o ye ne ka kuma de ye quoi mais ça dépend de toi i b'i ka ŋaniya siri k'i ka arakan fila seli ala ye n'i tilala i b'i muɲu ka fɛn bɛɛ bila ka ala kelen bila i ɲɛfɛ a ye nin k'a ka mɔgɔ gɛlɛnw na ka lajɛ ka ala kelen bila i ɲɛfɛ i yɛrɛ kelen ni ala k'a k'i n'a fɔ n nana ala kɛrɛfɛ wa ne yɛrɛ filɛ ala kɔrɔ ala kira ko ni silamɛ ko Allahu akbar ko foyi t'i ni ala cɛ bilen i ɲɛ t'a la o kumana i b'i yɛrɛ kɛ ten k'i muɲu ka ɲinɛ fɛn bɛɛ kan k'i concentré ala kan k'i concentré ala kan k'i ka hami jira ala la ni dɔgɔya ye ni yɛrɛma suuli ye bon o hami jiratɔ kuma dɔ la wahayuni dɔw bɛ na a bɛ kɛ dɔw la wahayuni dɔw bɛ na i kɛlen k'i yɛrɛ suuli ala ye yanni miniti fila ka dafa i b'a ye wahayuni dɔw bɛ na i yɛrɛ nɔ tɛ quoi o b'a yir'i la e bɛ ka kuma ala kɔni fɛ mais i muso in e yɛrɛ ye min k'a la a ma ɲi dɛ o yɔrɔ bɛɛ i bɛ sin ka o changer ten k'a fɔ n b'a ɲɛnabɔ sisan i b'o layidu ta ala ye sigi ye i y'a mɛn wa ou bien ala wahayuni bɛ na i balimakɛ e yɛrɛ y'a dɔn dumuni t'a bolo dɛ e dun ka dumuni ka ca i bɛ sin k'o tɛmɛ ten i b'a fɔ n bɛ dumuni d'a ma sisan c'est à dire n bɛ ka k'aw dege a kɛcogo de la n'i y'a kɛli daminɛ dɔrɔn fɛn dɔw de bɛ tɛmɛ o fɛnw tɛmɛtɔ i b'a bɛɛ accepter ni min ye juguman ye i b'a yira ala la o yɔrɔ la n bɔra la ni min ye k'i balima jigi tugu i b'a fɔ ala ye n bɛna kɛ ni min a y'i muso tɔɲɔli i b'a fɔ n bɛ tila k'a nisɔndiya sisan i b'o jira ala la fo ka t'i tila bilahi n'i y'a kɛ mɔgɔ 100 na i bɛ ala jɔyɔrɔ ye 80 na a ti kɔrɔbɔ fiyewu ni tɔɲɔli m'a tiɲɛ o tuma na sisan nin baara ninnu fɔlen kɔ a ye silamɛya bɛɛ dira aw ma n ye silamɛya bɛɛ di aw ma n'a tora maa min kɔnɔ maa tɛ se k'i sɔsɔ diinɛ na la ikraha fi din maa ti karaba anw ka diinɛ na silamɛya ti maa karaba a ti kɛ fiyewu a ye hinɛ a juguw la Ahmad bin Hanbal sinamɔgɔw ka alimamiba dɔ presque sinamɔgɔ bɛɛ b'ale de nɔfɛ fo a ko gɛlɛntigiw Ahmad bin Hanbal u ka jamana masakɛ de y'a minɛ kuranɛ ko kuma na k'a ci k'a bugɔ ka se yɔrɔ la a ka kalanden nana bɔ a ye kaso la a m'a karamɔgɔ yelen dɔn a tɛmɛna karamɔgɔ y'a wele ko na yan a ko e bɛ jeni ɲini karamɔgɔ y'a ye min kɛ a sina ka kalanden y'a ye min kɛ a y'a dɔn parce que u y'a bugɔ k'a ɲɛda funu a dɔnbaw filila a ma nin karamɔgɔ ba in lajarabi bɛ silamɛ sɔrɔ lajarabi bɛ silamɛ sɔrɔ mais an k'an jan don an ka kumaw na kuma jugu fɔ kuma jugu tɛ bɔ silamɛ da abada silamɛ b'a sɛbɛ fɔ mais silamɛ tɛ kuma jugu fɔ Ahmad bin Hanbal kalanden nana a ko an karamɔgɔw k'u y'i kɛ tan a ko kuranɛ ko mankan na hali ko ɲɛnama tɛ nin karamɔgɔ ba in u y'a bugɔ de k'a lankolon bɔ fana ka npogo don a la mais don min na min y'a minɛ o m'a bila dɛ o ka fanga banna ala nana ni dɔwɛrɛ ye o de y'a bila mais u y'a bila fana k'a fɔ fana k'a kana bɔ a ka so a taara don dɔ la cɛ dɔw nana u ka da la o ye da kɔngɔ Ahmad bin Hanbal ko a denkɛ ma ko a lajɛ jɔnni bɛ da la denkɛ nana dayɛlɛ cɛ ko denkɛ ma n mago b'i fa de la Ahmad bin Hanbal a ko mun don a ko min tun b'a bugɔ kaso la ko ne de don n bɛ fɛ k'a ɲini a fɛ ala kama a ka yafa n ma anw de y'a lankolon bɔ kaso la k'a bugɔ dɔw ko dugu jɛ o jɛ gɛɲɛya 40 dɔw ko 80 dugu jɛ o jɛ nin dɔnnibaa ba in ala bɛ silamɛ lajarabi bɛ silamɛ sɔrɔ lajarabi bɛ silamɛ sɔrɔ ala kana fɛn d'an kunna an tɛ se min kɔrɔ o kɛra min na
denkɛ sɔnjara Allahu Akbar. denkɛ nana fa la ko bɔn ko ɲɛnama tɛ Allahu Akbar. fa ko a ma ko jɔn don a ko an ka polisi ninnu kɔrɔlen dɔ de don ko min tun b'i bugɔ kaso la Allahu Akbar. ko a tɔgɔ ye nin ye Sige. ko i b'a dɔn ko a ye ɲɛni bɛɛ da i kan Allahu Akbar. ko mɛ ko a nan bɛ ko i ka yafa a ma Sige. ko maa b'o lamɛn wa amadu ko a den ma ko n den t'a fɔ a ye ko n y'a fara a ma diɲɛ na yan n y'a fara a ma lahara Sige. Abani. den ko a bɛ kuma a ko la i da tɛ t'a ci fɔ Allahu Akbar. kɔn bɛ ninnu de nɔfɛ Sige. kɔn ka diinɛ tugulen bɛ ninnu de ta Allahu Akbar. denkɛ nana a ko n fa ko a yafara i ma diɲɛ na ko a yafara i ma lahara Allahu Akbar. polisikɛ y'a kɔ don walima garidikɛ y'a kɔ don kaso bo marabaw kɔ a y'a kɔ don ka taa Tiɲɛ. den nana a ko mɛ buwa mun ye i donni na Sige. a ko n den ko ala ye layidu dɔ de ta alijinɛ dɔ bɛ lahara maa si t'a sɔrɔ diɲɛ na ko fɔ mɔgɔ minnu ye se to u ye ka se to u ye ka yafa Allahu Akbar. Abani. Allahu Akbar. la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. والكاظمين الغيظ قرآن كتب والعافين والله يحب المحسنين الله يحب المحسنين Allahu Akbar. الله kira ka sahaba dɔ de nana kira ɲininka sallallahu alaihi wasallam a ko kira ma a ko an sɔnna an ye baya kɛ an bɛ sa ka di an t'a bɔgɔta a ko mɛ n b'i ɲininka o ala ka jɔnw yɛrɛw la ala ye jɔn minnu da jɔn jumɛn ko ka di ala ye a ka jɔn bɛɛ kelen a ko a filanan baara jumɛn de bɛ yen ni jɔn y'a kɛ n'a ka di ala ye jɔn ka bato bɛɛ ye bato bɛɛ Allahu Akbar. alibani ko ni hadisa in ti wuli fiyewu ko wuli bali don Allahu Akbar. Odo. kira ko di ko kira y'a kun kɔrɔta ka sahaba kɛ lajɛ furu a ko e mago bɛ baara de la min ka di ala ye jɔn ka baara bɛɛ Odo. ani i mago b'a la fana ala bɛ jɔn jumɛn fɛ jɔn bɛɛ Sige. cɛ ko Allahu a Akbar. ko ala bɛ jɔn min fɛ jɔn bɛɛ ye silamɛw a ye lamɛnni kɛ ala bɛ jɔn min fɛ jɔn bɛɛ ye jɔn min ye ala ka jɔnw dɛmɛ ka tɛmɛ min kan Allahu Akbar. ka hinɛ i balima na Sige. an kɛra mɔgɔ malo bɔrɛ kelen ta a ditɔ i balima ma dɛ a t'a tɛgɛ jan ta Baja. ko i balimakɛ tɛgɛ tɛ ala tɛgɛ don Sige. Abani. Allahu Akbar. seyidatu nafisa dɔw ko an b'a ye sarita fana tun b'a kɛ Tiɲɛ. n'u bɛ wari di mɔgɔ ma u bɛ taa wusu fɔlɔ de Sige. ka parfɛn k'a la Allahu Akbar. ni delikɛla nana da la ka deli kɛ Tiɲɛ. n'a bɛ fɛn di a bɛ taa wusu fɔlɔ ka sɔrɔ ka parfɛn k'a la Tiɲɛ. u ko mɛ aw bɛ nin kɛ mun kama u ko kira y'a fɔ an ɲɛna sallallahu alaihi wasallam ko n'i ye hinɛ bolo bɔ k'a sin fanda la ni fandan y'a bolo kɛ tan ko fandan bolo tɛ dɛ ko ala bolo don Sige. ko o la an bɛ maloya ka wari bila ala tɛgɛ wari min kasa man di Sige. ko an b'a kasa ja o de kama Allahu Akbar. Zamzam yu. amin Allahu Akbar. c'est à dire ko jeni ka di ala ye jɔn bɛɛ ye ko o de ye maa ye anfa'ahum linnasi mɔgɔ min nafa bɛ se mɔgɔw ma Tiɲɛ. k'o de ka di ala y'a ka jɔn bɛɛ ye Tiɲɛ. ani maa min bɛ mɔgɔw terroriser ani maa min bɛ balawu kan fɔ ani maa min bɛ balawu kuma fɔ ani maa min bɛ mɔgɔw dɛsɛ ka sunɔgɔ silamɛya tɔgɔ la nin ye kelen ye Ayi, u tɛ kelen ye. A n'o ka jan. Allahu Akbar. ahabbukum ilallahi anfa'akum linnasi Tiɲɛ. Siga t'a la. maa min ko ka di ala ye jɔn bɛɛ ye ko o de ye jɔn min ka hɛrɛ bɛ se mɔgɔw ma Allahu Akbar. Odo. Sige. a ko baara jumɛn ka di ala ye an ka baara kɛta bɛɛ ye jɔn bɛ baara jumɛn kɛ ni ala b'o fɛ ka tɛmɛ i ka bato bɛɛ kan kira ko sallallahu alaihi wasallam Salim. a ko idkhalu sururi fi qalbi akhika almuslim Allahu Akbar. Sige. a ko baara min ka di ala ye jɔn ka ala bato bɛɛ ye
ko ka nisɔndiya don i balimakɛ dusukun na ka nisɔndiya don i balimakɛ dusukun na k'o de ka di ala ye jɔn ka bato bɛɛ ye ka nisɔndiya don i balimakɛ dusukun na silamɛya ɲɛ ma fɔ ami ala k'a minɛ silamɛya ɲɛ ma fɔ ni silamɛya ɲɛ fɔra silamɛya tɔgɔ min b'anw fɛ yan misiriyakɛ min bɛ mali kɔnɔ mali tun bɛ diɲɛ bɛɛ da hali makan bilahi silamɛya sigira nin hinɛ in de kan badenya an ka ɲɔgɔn jigi tugu an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka yafa ɲɔgɔn ka walejuguw ma an ka ɲɔgɔn bilasira mais silamɛya kɛra siran diinɛ ye parce que a lasebaa bɛɛ man kan k'a lase comme mali ye jamana ye min ka di i b'a fɔ min ka di i b'a kɛ anw ye silamɛya ta minnu fɛ makan fo k'i sa n'i ye kutuba kɛ min bɛ jɔ fara directement polisi tɛn'i minɛ dɛ i yɛrɛ bɛ sini i yɛrɛ ye kaso bon la n'i tilala dɔrɔn i bɛ wuli ka taa parce que a tɛ to i la o Égypte fɔlɔ kutuba de tun bɛ sɛbɛn gouvernement fɛ gouvernement de b'a sɛbɛn k'a bila ka na di silamɛ ɲɛmɔgɔw ma u bɛ sɔrɔ k'a tila misiriw ni ɲɔgɔn cɛ juma n'i ye dɔ wɛrɛ fɔ min t'o ye i b'a ye mais u y'o bɔ a la sisan non i ka kutuba kɛ mais n'i ye jɔ fara i bɛ san 10 kɛ k'i hakili sigi fɔlɔ ka so la kɔnɔ diɲɛ jamana ɲɛnama fɛn o fɛn diinɛ yɔrɔ la bɛɛ autoriselen tɛ i ka taa kule n'i yɛrɛ ye ni mali tɛ autorisation bɛ mali de kɔnɔ i bɛ tile k'a fɔ ko dɔ bɛ sa bi ka silamɛya yɛrɛ kɛ mɔgɔw siran diinɛ ye a bɛ nin jamana in de kɔnɔ yan parce que fanga jɔlen t'an bolo yan fɔlɔ min sera ka jamana bila o sira ɲuman kan ni bɛɛ y'a ta fɔ ni bɛɛ ta kɛra jamana t'i jɔ dɛ kuma jugu t'anw ka diinɛ kɔnɔ kuma jugu t'anw ka diinɛ kɔnɔ kuma jugu fɔlaw hakililatigiw de don amin an bɛna don hadara kɔnɔ a k'a faamu dɛ su in na ko bɛɛ de bɛ labɛn su in na dɛ saya ni balo hɛrɛ ni tɔɔrɔ kuranɛ ko k'a bɛɛ bɛ latigɛ bi su in o tuma na a y'a labɛn an k'an suuli ala ye a ka fɔtaw ɲɛɲini a ka fɔtaw jateminɛ mais a kana ɲinɛ dɛ a ye dugawu kɛ mali ye jamana in sɛgɛnnen don dɛ jamana in maa o maa b'i yɛrɛ kalama i sirannen don bi a ye dugawu kɛ ala ka mali sabati ala kana mali to janfara ala ka malidenw kisi ala ka malidenw kisi ala k'an kɛ ɲɔgɔn fɛ ala k'an kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye dugawu kɛ an faso ye dɛ amin bisimila amin ya rabbi n'a fɔ dɔɔnin fɔra ala k'a bɛɛ minɛ ya rabbi ala k'a ɲuman bɛɛ latigɛ ayiwa n t'i fila fara ala kan n t'i fila fara ala kan n t'i sonyɛli kɛ n t'i jɛɲɛnaya kɛ n t'i n den faga n t'i namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ayiwa su in na nafila n'a bɔra yan sisan a bɛ taa min kɛ arakan 6 don salamu bila ko 3 arakan kelen n'i ye fatiya kalan i bɛ kolo ala siɲɛ 30 kalan arakan o arakan
n'i ye fatiya kalan i bɛ kulu walaw siɲɛ 30 kalan a arakan 6 la n'i ye 2 kɛ i bɛ salamu bila n'i wulila tuguni i bɛ bisimilayi kalan i bɛ tila ka kulu walaw siɲɛ 30 kɛ n'i ye salamu bila i bɛ wuli tuguni arakan 6 salamu bila ko 3 don o tuma na n'i tilal'o la i bɛ asafurulayi siɲɛ 100 kɛ ka sɔli alakira ka siɲɛ 100 o tuma na n'i y'a masɔrɔ kulu walaw siɲɛ 111 i sera k'o kɛ su in na o i sera k'a kɛ sini o i b'i jija a kɔni ka kɛ yanni kalo ka sa yanni seli sɔgɔmada cɛ i b'i jija k'a kɛ min b'i fɛ i k'a ɲini Ala fɛ Ala bɛ fɛn dɔ latigɛ sisan mais n'i ye Ala wele ni juguman don ni Ala sɔnna a bɛ tila k'o bɔ yen tuguni ka kura bila o nɔ na o tuma na a y'a jija a kana taa sunɔgɔ dɛ a ye taa kɛ nin kan Ala k'a minɛ Ala k'a minɛ Ala kira bonya sɔli ala rasul. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ni nabi dansigi bi wajuli kɛnɛ na an ye min sɔrɔ ka bɔ Laylatul Qadri wajuli ɲɛnamayali kɛnɛ kan hippodrome dolanti kɛnɛ ba kan min ɲɛnamayara an fana karamɔgɔ fɛ a Seyidu Sherif Usman Madan Haidara. Badilala subhanahu wa ta'ala fɛ shirifkɛ dugawu minnu don ni kɛnɛ sanuma in kɔnɔna na Ala k'a minɛ alisilama jama ma Ala k'a minɛ an faso Maliba ma cɛbɛ ni kanbɛ Ala ka o sabati a kɔnɔ Ala ka lafiya don diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ani ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn a yɛrɛ ye si ni kɛnɛya bɛ Ala bolo Ala k'o di an n'a ma a bɛ min fɛ hɛrɛ la diɲɛ ani lahara Ala ka o nɔgɔya ye a bɛ siran min ɲɛ tɔɔrɔ la diɲɛ ani lahara Ala ka don ani o bɛɛ lajɛlen cɛ san caman Laylatul Qadri bɛ Ala bolo Ala k'o fara ne n'aw bɛɛ lajɛlen si kan wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin shukran lakum fi amanillah. Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala ka chideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila